Journal ni bɛ wele cogo di an ka kan na. Bi an bɛna o de ɲɛfɔ aw ye. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Bi kumaden min bɛ an bolo k'a ɲɛfɔ aw ye, o de ye journal fɔcogo ye an ka Mande foroba kan na. N'a fɔra ko journal, o bɛ wele an ka Mande foroba kan na de ko fɔbɛ. Fɔbɛ o kɔrɔ ye mun ye? K'a fɔ bɛɛ ye. Fɔbɛ. K'a fɔ bɛɛ ye. O la ko min bɛ kɛ, olu kɛcogow, u kɛtumaw ani u kɛyɔrɔw, k'olu ta, k'olu lakali mɔgɔw ye, k'u to u sigiyɔrɔ la, a bɛ fɔ o de ma ko fɔbɛ. O la fɔbɛ, a sɛbɛnlimaw bɛ yen, i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ nin na aw ɲɛkɔrɔ cogo min na. A mɛnkanamaw bɛ yen n'o ye a sɔnmaw ye. A jajulumaw bɛ yen n'o ye a videomaw ye. Ani fana a kɔrɔyamaw bɛ yen ni mɔgɔw bɛ to ka u bolow lamaga ka ɲɛfɔli kɛ n'o ye surmiyaw, a bɛ fɔ minnu ma ko bobow, olu fana ka fɔbɛ o fana bɛ kɛ. O la bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko journal k'o de bɛ wele an ka kan na ko fɔbɛ. O la an ka foli bɛ